سورة الصافات من صافات سورة مكية بقى سورة وآياتها آية وجتة 182 آية آية كم أنا آية بسجن فلا دكتور جاتوية نزلت أجينا بعد سورة الأنعام لا نعم سورة كفر بسم الله سورة نبي ناني على تغير الرحمن على مين على ولا تغير الرحيم على مين هنا كره ولا تغير والصافات صفا على كونين كلي نسافة كلاوية سافلا وفلا ملكاودي ملكاودي به أو سافة كسانفة نبو ماربات ورا كده يلكو صلى الله عليه وسلم كل أنتان كسافة كه إنا فو ملكاو كسافة كم ملكاو كسافة يجوه فو ملكاو بسافة فلو ندافع فلو ورا بسوا كفلانا دامنه ورا مانكا سالي سافة أكتا دومينه كاتو دوما فال فلو ده كاتا سافة فلانا دامنه فلو ما فا وتيه أبي فلو ندافع فلو كاتلي كافا كاتوتو كده سافة كوفو كاغليا wani safa matle tali baraji da falen te sorone tali be nakasini boga boga naba ka safa jige abe ka sabiye ka awdu tukun fo jogon ko de ka be maria do misri ko ka be maria do ayere de man yonche abe soro safa jige ni de lale safa ka ngatle de kama ko kanye ka kenye sen sama ka kenye nyogo mane abe asoso fana kan noro nyogona shetane kana do nyoro srawni nyogon chene no de naye woto ani nyogon che shetane be do abita waswasi hari kunte miri mina abita miri obela salila kalo sale kibareo salon kibareo kabli tan ko fe kibareo setane mina kana o miri do olu bela de wala ta ikato miri lawla ikatali kataban itina foy soro katalila godo be sale jine godo be sale niu katlatla salit la tanye bato yekle ndoro detro atobe je do taniyat la kolonto ye shegi be tiena u yekle detro do yere niat la shegi ye worom la be tiena fo kele do taniyat la worom la woro be tiena fo kele do taniyat la woro duru be tiena fo kele taw sali ni hakli wora salla do yakli tala miri fe wora mina o be tika kabi katalila da matama be do salla kabo oni fe fente bode فالزاجرات زجرا ورا akalla ni malikan nunde o safa kelanu ora ala ko fana ko kalla ni kungo sibaw ye kungo silila malika mun be ni aya mun be bagbalike mun be lasranike o malika nunu ala ko ay kalno liye فالتاليات ذكرا nye kalni kalambaw ye ko folla malika mun be ni qur'an ayo ye kano u kala chidenka ala ay kalno ye to ala be kalna ka dan fe wonye ata be dan fe de e ka kalini dan fe nyina inna ilahakum la wahid ko kalli jabi de flali kaka do aka batfe kelen do de nala ya faka ngadala halna makal batfe ye kelen pede ala kelen de bato ala ko ay kalini malikanu nuye kaka do aka batfe kelen de rabbus samawati wal ardi alamiye sanfara tigi ani dokulo tigi wama bainahuma ani fembe oluni nyonje wa rabbul mashariq ani koron tigi odi ala ene inna zayyana as-samaa ad-dunya ala ko anye ko kolo masri ne jiya ko kolo foloye bi zinatin al-kawakib ni masriye ni doloye ni shukrani ko korata basabla laje ache kainde be doloye be kamene ko kolo fambela wa hifdhan min kulli shaytanin marid ate tangana fanaye ko shaytan bela ye shaytan kana geleye shaytan murtile fe mana fabele kata sabe malako be dolo takru kari kafilolu made wala be dolo de ba ko dolo duite dolo te binde dolo takru do abe bo shaytan ona jina shaytan be yele kata sabe kata baroka ume awa kana fo o ka jina o ka awa doma uye anu kamori gana uye awa takru be file olu de ma لا يسمعون إلى الملأ الأعلى والشيطان ننتسك على منك kata jama koro tale mane folo ko mele kata sri ka basewna ngasi sango ni kamne chire qur'ana jigni dabinela samfa yelen tigara urade no ko beta oni dolo takuru debe bele wa yuqdhabuna min kulli janibin
ube kero kabli fambe fe ظهورا genina ولهم عذاب واصب jangata buye mi yu jenibaye إلا من خطف الخطفة ko mi mana tufalika tufalila فأتبعه شهاب tamunya betu ثاقب ko mi ya pocho bayre ni mami ko jaku ya beta ibita gaita to ini dolo takru be nyon kumbe mi bi jenine فاستفتهم ku kuna ko ni أهم أشد خلقا yalo lu de ka dani ka gelewa من خلقنا wala eminda abakolo dani dogolo dani ko ka gele hada bale untayne إنا خلقناهم ada yuda من طين aw bo لازب kenela bo mi ben norole ni tiga dola na ben norole ada de dana ko bo tolle le la de بل عجبت abla e ka ko era ويسخرون ul be yele bona kene وإذا ذكروا nu wajura chocho لا يذكرون to wajude وإذا رأوا آية nu ye ka ko mi يستسخرون yele bona ke وقالوا ko إن هذا إلا إنت سحر مبين ko dabale ina bagane do de أإذا متنا nu ko ko nan sara وكنا na kra ترابا bugriye وعظاما ne ko lamu أإنا لمبعوثون yela nye kunu baywa kafru yene dufo usigale no saka kunu na de أو آباؤنا الأولون ko wala an fa folo yene on te wule o mata an fa folo mun mena kasa on te قل wule mo ne ka bo نعم oho abe be kunu ne وأنتم داخرون abe dogo yere ka to dogo le goni فإنما هي زجرة واحدة la ra do goni ku ngo sikane kelene فإذا هم ينظرون ba tro be jole be be flelike وقالوا ko يا ويلنا an ka bone هذا يوم الدين fle sara do ye هذا يوم الفصل ne frafata do ye ne الذي كنتم به تكذبون frafata be no be galo digeno ye احشروا الذين ظلموا ala ko ka mo la ka fo mo ye to ye ke وأزواجهم anu u façon وما كانوا يعبدون min kene dara do be fo o ka flanga fo ha ani febe ko be flanga be ala o ko be fara nyon kan groupe kele na kafro be groupe kele mushriku be groupe kele من دون الله na anu ko me febe badona makana la فاهدوهم ako kana إلى صراط الجحيم ta jami tasmana ko ta dola ne وقفهم bayu la jofolo إنهم مسؤولون ko yi kale mo ye abu ni ka folo ko ya kani mu ye be ki ka dalu fo ما لكم لا تناصرون mun la na te nyogon debe بل هم اليوم مستسلمون obla lo ko ne o yere ko le lo du mari yede وأقبل بعضهم mo ye nyasi على بعض يتساءلون bo be do ma be nyogon ni ka dara do na o yere dama be nyasi nyogoma be nyogon ni ka ne قالوا ko إنكم aw كنتم تأتوننا عن اليمين aw de ko menama an kriya fa fe akora nyoro nyuma abina ma an nyoro nyuma fe قالوا ko kabru ko بل لم تكونوا مؤمنين no nyima jugu ye ba fo ko mo gonma aw ye de make mu ni dra to aw ma bale ma chaman dona ala klem batula ka to chiden ko amolu bale de aw ye de kunte mu ni ye وما كان لنا عليكم من سلطان wa dalila ta umbulo aw kane بل mabla كنتم قوما طاغين akara mo yara le ne de فحق علينا قول ربنا amma ri kuma wajibra ka إنا لذائقون aw goniye ambe tasmain ne baye فأغويناكم anya ofile إنا كنا غاوين anya ofile la de فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون kore ko lu ko ni o bilama beje jangatala de na jera duma na jena wa bita je agoma na nyogon fe tasma kono fana de nyema jugu ani ko ma jugu إنا كذلك نفعل بالمجرمين ala ko chogale la na me like ni wala jugu kala wira إنهم كانوا إذا قيل لهم wala ko gara na foruye لا إله إلا الله ko bat fente fola يستكبرون yere bojale ne ko ala kele ne be bato ba fo ne mundina suye ko be wisika to ala kele ma wa ويقولون ba fo أئنا لتاركو آلهتنا yola لشاعر مجنون yola on kan ka bat fento dogli dala fato yewa an to kede ba ko cinde ma ko dogli dala fato بل
abla جاء بالحق ananani tiɲɛ dɛ dɛ وصدق المرسلين cidenw de nakarili kɛ ka nkalontigali kɛ وصدق المرسلين a ye cidenw tiɲɛtigɛ fana إنكم a yɛrɛ nana ni tiɲɛ ye wa a ye cidenw tiɲɛtigɛ fana إنكم لذائق العذاب الأليم aw kɔni bɛ ye jangata nɛnɛ b'a ye min ye jangata dimine ye dɛ وما تجزون aw tɛ sara ni fɔ ye إلا ما كنتم تعملون fa kun bɛ min baara diɲɛ na إلا عباد الله المخلصين a mana kɛ ala ka jɔn kɛrɛkɛrɛnlenw olu kɔni sen taara dɛ mun y'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye k'a to ala ye olu sen taara أولئك لهم رزق معلوم olu kɔni garijɛgɛ b'olu ye garijɛgɛ min dɔɔnin dɔn فواكه yiriden kɛnɛw وهم مكرمون olu bonyana bɛ alijana kɔnɔ في جنات النعيم bɛɛ n'i ma alijana so la على سرر bɛɛ متقابلين kala aw kan mun ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma يطاف عليهم بكأس bɛɛ munumunu ma ni wɛriw ye من معين kabini dulo ji la dɛ laara dulo ma harabiya n'i ye diɲɛ ta in kɔni min laara ta bɛ harami ma dɛ بيضاء laara dulo jɛlen don لذة a للشاربين ka di a minbaw ye dɛ ani diɲɛ ta in tɛ kelen ye diɲɛ ta o ɲɛ cɛ ka jugu a kasa cɛ ka jugu n'i y'a min a bɛ nugutigɛ bila i la a bɛ kɔnɔdimi bila i la a bɛ bɔkɛ bila i la a bɛ sugunɛkɛ bila i la o la laara ta de dulo sanuma ye dɛ لا فيها غول nugutigɛ kan tɛ a fɛ a kɔrɔ kɔnɔdimi t'a fɛ ولا هم عنها o tɛ ينزفون so fana ka ban ma dɛ laara dulo n'i y'a min k'a fɔ k'i kɔnɔ nugu tigɛ o taara diɲɛ ta in n'i y'o min kɔnɔ nugu tigɛ b'a fɛ wa a bɛ hakili datugu fana wa laara ta a tɛ hakili tiɲɛ a tɛ kɔnɔ nugu tigɛ bila i fɛ fana وعندهم قاصرات الطرف awa ɲɛnafilɛli donkɛ awa o bɛ o ye dɛ ɲɛnasoro donkɛw o b'u ye o ye alijana hɔrɔnmusow ye olu ka ɲɛnafilɛli ka sɔrɔ u cɛw ma dɛ olu t'u ɲɛ wɔsɔ wali cɛ wɛrɛ la i bɛ diɲɛ musow de ye ka cɛ b'u bolo u ɲɛ bɔtɔ bɛ wali cɛw fɛ i bɛ furu la ka furu wɛrɛ bɛ k'i lajɛ i bɛ furu la i bɛ ka nata dɔ wɛrɛ la diɲɛ musow olu ɲɛ de bɛ kala wali cɛw fɛ n'o tɛ alijana musow olu ɲɛ tɛ bɔ cɛsi fɛ k'u furu cɛ dɛ عين o ɲɛkiliw ka kunba كأنهن بيض مكنون bɛ komi fan bɛ komi jama n'a b'a fara kɔnɔ jama ni tɛgɛ ma to a la fɔlɔ o ka sɛni cogo min na ɲɛ b'a kɔnɔna na a kɛnɛmana na ɲɛ bɛ kɛnɛmana na kɔnɔna na o bɛ cogo min na alijana hɔrɔnmusow ka sɛni tɛ n'o dɛ n'a kɛlɛ ye kɔnpilɛ 70 dɔn o bɛ la i b'a a gɛnɛ kala kɔlɔ kɔnɔna sɛmɛ ora olu ka sɛni فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون ajanaden dɔw bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn ma u bɛ ɲɔgɔn ɲininka dɛ قال قائل منهم fo ba b'a fɔ ora إني كان لي قرين jɛɲɔjugu de tun bɛ ne bolo يقول o b'a fɔ أئنك لمن المصدقين yala e b'a tiɲɛ tigɛ wa أئذا متنا yala an sara وكنا an ترابا kɛra fuguri ye وعظاما ani kolokun أئنا لمدينون yala an bɛ sara wa an ka baarakɛlaw an bɛ sara dɔw tun bɛ ne fɛ jɛɲɔjugu la a tun b'o de fɔ n ye dɛ قال هل أنتم مطلعون lamɛn b'a fɔ alijana kɔnɔmɔgɔ in b'a fɔ yala a bɛ yɛlɛ wa an ka taa lajɛ a bɛ cogo min na sabu n'i wulila k'i bɛ taa jahanama lajɛ maa min na ala bɛ se k'o ka jahanaso telefisɛ ye b'i to yen ka alijana sanfɛ i b'a ye dɛ ani b'a fɛ ka min ye dɔrɔn tasuma kɔnɔ bɛ yɛlɛ sanfɛ dɛ jahanama bɛ duguma dɛ bɛ yɛlɛ sanfɛ jahanama bɛ telefisɛ ye i bɛ ka mɔgɔ ɲini ta i b'a ye a ka adresse sɛbɛnnen b'a kan n'a sɔrɔ e bɛ alijana de kɔnɔ sisan i b'a fɛ i ni alijana kɔnɔ mɔgɔ dɔ ka ɲɔgɔn ye e mana bɔ i kaso dɔrɔn a b'a sɔrɔ ale fana bɔra a kaso a bɛ se ka taa ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔn ye so kɔnɔ n'a jama min dɔn a bɛ hakili b'a ye ɲɔgɔn fɛ kelen ye n'a b'a fɛ ka ɲɔgɔn ye a tɛ se ɲɔgɔn weleli la a bɛ wuli a kaso a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ maa tɛ taa maa ka sɔrɔ alijana kɔnɔ a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn ye soba in kɔnɔ dɛ فاطلع o la a tigi bɛ sin ka yɛlɛ sanfɛ فرآه في سواء الجحيم a b'a tɔ ɲɔgɔn ye
tasma chaman chala de قال تالله arjana de ba fama ba fon kallana lai إن كدت wallahi kun turjana لترديني itmena ne halaki de ekme ka ne wole kata ni tasma de ma atora do ni tumena halaki de ولولا نعمة ربي ni mari kan ne ma kunte لكنت من المحضرين fana kumbe ke na fenye ni dige kono de أفما نحن بميتين an filani anti satuguna إلا موتتنا الأولى fanga sayfulo minayo ke jela إلا موتتنا الأولى fanga sayfulo وما نحن بمعذبين ante jangata de anye sayfulo mi ke jela o ya bale ante jangata etu an kara aljana de oye إن هذا ala ko ni mi fle ka foni لهو الفوز العظيم ni de fle soroye soro mi ka bone ma ni aljana soro ka kisi tasma o de ni soro bayre ala ka kanya لمثل هذا فليعمل العاملون بارك الله ka ni ka bara nyogo ne kene kana so ije nyanjugo akibo islamiyana de ede be fere ke ije nyanjugo kala tle kado islamiyana ko kana lakra sabe ke bo islamiyana ai mako sade ذلك خير نزلا ala ko yalla o aljana soyi o de kai fanana wa أم شجرة e الزقوم da ko mi yiri kuna mambai o de ka sade ni tara janaba kono e ka dum fembe ke da ko mi de da ko mi do ka kuna de kuna ya be dana de ni ya bisi ka ji to ni do ko ka abe do ko jibe kuna ya abaji na ko ji abe ajibe kuna ya o ya to ni ko kele o du ne janaba de o ka dum fe ye sanga ni wati be la jele le إنا جعلناها فتنة anye awa da ko mi yiri ke jarabila jere للظالمين to nyere kelawye taw da ko mi forane wala taw kasraje gayu fariya de abu jal yere ko aka jomu sama ka kata tamaro takana o tara tamaro takana kata srime takana misitulu atara takana aye tamaro fara ka kolo bola ka ne tunu do nyona ka tere ke ko tobe akwa to nyoma tazaqamu aya nene ine da ko mi nadira malara amba sebe ko dule ayo defo إنها شجرة ala ko da ko mi yiri de تخرج في عصل الجحيم albo jaimil latri yana de lale yiri mi da be fale tasmanilla yiri mi fale na tasmana tasma to joni de abu jal ko nyete ko awa tasma tega yiri tega fale tasmana طلعها ala ko awa da ko mi a tozan كأنه رؤوس ba الشياطين ko shaytan kungulo de shaytan kungulo hali mo ye yiri ba do chamayi wa da ko mi fana jiri chejugo ba do na be ko mi shaytan kungulo فإنهم لآكلون منها ala ko lu yadugni ba ye yiri la ومالئون منها البطون wonu kono fa ba ya ila fana ja ku ya do bal ko ne ga bere ni hoka ba do ja ku la aka kuna o ye kuna ya danye de ba do ثم إن لهم عليها لشوبا من ko fe حميم nyamini ba ye awa aka awa kam ji kalama na de ni ye o kono fa da ko mina yiri kuna ma bay bal ko bo gen kata ji kalama mi rola beta le shoni jelisu wolu farale nyoanka dala ko bito dapire o de la o fana to bile do ka kala ya be dana no nya da sunyana na unya da bo be burage ka ka ko ba no mi ni yoje ثم إن مرجعهم no mi na ji kalama ina ji tollela o ko be o ka sangiro be tugu إلى الجحيم ta jami chama no tasma chama chere ta kata wa zakobi ni betu ko kono fala إنهم ألفوا آباءهم ala الضالين ko munyo ni seuma to yu fawde so fililene ani fa filen soro e fana to ko woni nyogo mi soro de إنهم ألفوا آباءهم ضالين woni yu faw soro filima chude de وهم على آثارهم won يهرعون bala katliya u fanu no kana ka to faw yere makana ولقد ضل قبلهم أكثر ala الأولين ko nyina ma chama filila dale mo gon nyere dale mo gon fa ولقد أرسلنا فيهم منذرين yana ye kungo siba uchi ulade فانظر rabnalige كيف كان عاقبة المنذرين kungo siba ka ko kera ko laban kera chogodi akara halakli de
إلا عباد الله المخلصين قال كجون خلص له بدس ولا ولقد نادانا نوح يا لنا نو يا ولا فلنعم المجيبون دبانينا نو كرام ولا ونجيناه أي نو كذي وأهله أنا قدم من الكرب العظيم وجعت بلد نو هلك لي وجعلنا ذريته أنا كبوزوك هم الباقين يدك طالب أو يلا وتركنا عليه في الآخرين أيه ما كنت يمانتو نو هكا ما لبونا ده ببعض تقول سلام على نوح في العالمين كيف نو هكا دام فونا ده إنا كذلك نجزي المحسنين أكون أشوفنا نبي جمعة كلا وصلنا نيا جمعة على فنا بيتراني جمعة إنه من عبادنا المؤمنين إكان نوح ولانك جمع منو ده ثم أغرقنا الآخرين فهي موتو بيتولنا وإن من شيعته لإبراهيم إبراهيم فنايه أو نوح بوسون ده إذ جاء ربه بقلب سليم أنا أمارما دسكون من كتلنا كوكب فلان كفاني كافلان منافقين إذ قال لأبيه متى سافاقام وقومي أنا كبغو إذ قال لأبيه أنا كافاما وقومي أنا كبغو ماذا تعبدون نقابل على كمون دباتو تانو أيفكا آلهة يلا قالوا فيه أبو دك بتفيه دون الله تريدون نمكن عليه أبو دجينك أبلا على بات على نولوا فما ظنكم برب العالمين مودي أو جيجي نتابعه ماريا نالا يومنا نفلا كفينا أتن نغيره فنظر نظرة في النجوم إبراهيم يرفلك فلكو كلنا تسمع دولولا تو ترى ولا شوفه قد لطلعه به سنة فات ما كنا تو كفره على تناقينيا كرتا كدولولا جا تو أكمل مقابل فلك دولولا كو نكدولو يميجرانا ويا كافني ببلاسني نتتاليسوا وقال إني سقيم أكون بالماتوي فتولوا عنه ويقود كبابا مدبرين وقود باي فراغ إلى آلهتهم أجننا كتاك وتفهم فراغ إلى آلهتهم أجننا أميل لك أجنة كتوك وتفهم فقال كبولينوني أكوما ألا تأكلون أتدمني كده تو ياسرو ولو بورا كتابلو بولتلونا دوكو كوفي ويدمني لا كنا دمني سكي سكي بولو كورا كوبي باركادو على أو بيت على كذا كدوكو لانغولو تو إبراهيم أبويا كجلتا كنا جوبلو دالا أكاتا دمني كده ما لكم لا تنطقون مو دباو يناتكما فراغ عليهم ضربا باليمين على بيل لوكا ni gosli ni atuniye ka gosli kani sebe ani jele donauka ko sebe ko rochide فأقبلوا إليه يزفون aw nyasina beteliya kata ibrahima unale bi ke kwale no do قال أتعبدون ما تنهدون ibrahima ko ma yala di aw be fele bato ayre be bi dese ayre ka yiri desele ayre ka fara desele abo de bato wa والله خلقكم ala de awdane وما تعملون ana wala ka fefeke ala de awdan قالوا ابنوا له بنيانا ko ibrahima ana ta nyo torode aye joli kaye joli fena قالوا الجحيم akafili o tasma inkorode فأرادوا به كيدا oye dabari jugula nyini naye فجعلناهم الأسفلين ayol deke duma sara cheba oyere وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين no ko ibrahim ko akone tabaye mariro nebeje mfasoko tabo ne juguya na laba janina olute otetubini oteli manani ne tukune wana belema meta je favore kata wala likayano ربي ko alibita mariro marinka kana kontigala هب لي من الصالحين ikani ninkenye denyu maulade وبشرناه بغلام حليم anya sewa ni denye ni de munyineye no isaqai dirama wale sankeme ani muga فلما بلغ معه السعي muna ni de serabare kafaraka nako de munyine wa ismaila de na farama alim wa isaqai ngani de ismaila de ni de folo de قال يا بني muna na serabara la kafaraka awa
ibrahima kama konde إني أرى في المنام ne baye sugola أني أذبحك kombi kanti gare nyode sugola oda jiralana wa namo ni chido oluka sugo e chikande kabala yoro فانظر e ka flalike ماذا ترى yo munde yala ne sugoranyiye be ki kanti gare قال يا أبتي ismaila ko akonfa افعل ما تؤمر fenke ibenyo madani miyere ستجدني إن شاء الله من الصابرين nana sono ibina ne ko ni so sabali baye فلما أسلم mana nu fila be uyere kolo alaye وتله للجبين ni awa ibrahima ya da atenka ba fe ka kantige وناديناه anyi ibrahima wule أن يا إبراهيم anko ibrahima قد صدقت الرؤيا yesu ko ciye tigare إنا كذلك نجزي المحسنين wa ko ni ambi ame nyuman kala usra o chuko de lane إن هذا ni wi flaliye لهو البلاء ni المبين fla jarabiye na bangane dole san kame ko ima denso o den kala ni sorla ko ko fanan kan tigala ye isona ibrahima ama to ko soro gonzane ala ya jarabi ko chama ne lane وفديناه بذبح عظيم anye akuma bo ni kantigali fenye ni kantigali fe baye وتركنا عليه في الآخرين anye ma kutu nyumanto aka ma laba unane سلام على إبراهيم kisi be ibrahima ka كذلك نجزي المحسنين choko de la annabe nyuman kala usarade إنه من عبادنا المؤمنين ikara le ko ni be wuli an ka jomu munu nane وبشرناه بإسحاق anya sawa ni saqai نبيا o fanake namaye من الصالحين mo gonmona وباركنا عليه ay baraka kaka وعلى إسحاق abarake isa gaire kane ومن ذريتهما محسن anya nyuman kala bo o bo so na fana وظالم ari to nyini لنفسه kala ayere مبين ka to nyini bangene do wala sai ka do ka bo manjmande abise ka tinyane ala ko awa ibrahima adendo nyuman kera do kera nyumaye do ere kera nyumaye de wallahi bado ka fo manjmande bise ka tinyane no yennege fo manjmande te tiye tiye kuma tada ولقد مننا على موسى وهارون ala ko tinyere la an fo sera musa ka ani haruna kade ونجيناهما anyu flakisi وقومهما anuka mo من الكرب amo العظيم jangata mamiye jangata bayde ونصرناهم anyu deme فكانوا هم الغالبين ode seba uyede وآتيناهما الكتاب المستبين anye kitabu duma kitabu jele وهديناهما الصراط anyu المستقيم kana siraka sabinat leleno وتركنا عليهما في الآخرين anye man kuto yumanto awa uflaka ma laba onade no musa ne haruna awa ma laba mu to duma fa سلام على موسى وهارون kisibe musa ni haruna ka إنا كذلك نجزي المحسنين o chuko de la name yuman kala sarade إنهما من عبادنا المؤمنين ikaro lu flama be wuli anga jomunu de la de وإن إلياس لمن wa المرسلين ilyas afana yere afana chiden do de ika ko fo ika montoye إذ قال لقومه to tasi na ka kamo koye ألا تتقون atasra la yawa أتدعون بعلا yela be balu jo abode wole وتذرون أحسن الخالقين kadabe dani bawla nyuma no yala ye ale de dani bala nyuma ye abo toywa الله ربكم no de ala ye amare ورب آبائكم الأولين wana fa folo mari o de ala ye de فكذبوه uye annakare فإنهم لمضرون ko be hadari baye o be na baye tasma kono de إلا عباد الله المخلصين wala ka jon qalat le be de se o shetan be de se wala وتركنا عليه في الآخرين anye man kuto yumanto awa ilyasaka awa ma labawna de سلام على إلياسين isibe ilyasinaka oni ilyasa be kala إنا كذلك نجزي o المحسنين chuko de la na nyuma kala usra إنه من عبادنا المؤمنين ko do ale wuli anka jomuni doyre وإن لوطا ni kallo to ko fa من fare المرسلين do to fana ku yechire o doyre إذ نجيناه mata sanya le kisi وأهله na kadama ya أجمعين dole jele إلا عجوزا في الغابرين amana ke awa muso koroniye ale tora halakli goma ko le ثم دمرنا الآخرين ko fa ye mo to be halake
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين aw maka ngaw yele betme o kan dugu seje wati de namta wa yasi sami jamanina dugu halak len koro chama mesrala abetme olu kan وبالليل شوف فنا يره أفلا تعقلون يلا تهكلوا وإن يونس فنا يره لمن المرسلين فنا يشير عنده يره إذ أبق إلى الفلك المشحون وتسابولا كتا كرما نو يكرم فعليه فساهم إيه كلا نتاكميك فكان من المدحضين على كرا توبايه أو جي كنون تابو أو علينا نكرم فعليه شوف لادو بغو بكادو جا كرم فعلا كتبه كرم تغتا كلام أو كله كا يلجي كتمامنا وسرابا يردونا جي كما سرابا دو كرم كنا وكنا ما دوبا بغلا أم بيتودة وراويه كلا نتا كلا نبنا يونسما ويا لب لاجي كنون فالتقمه الحوت juga ya kunu de sabo ale kalani bena mami ke nu ya fili ba kono ala jiga ba do nyamaria ona na kumbe alhamdulillah rabbil alamin o jiga de ya kun akumbe ka kunu kata dana e ko ba bogola de وهو مليم alhamdulillah juga ya kuno ka to ala jalagle no de فلولا أنه كان من المسبحين wala ko na to na kuma ke ala saniya baye tabayre ya yere jega economique atola ka ala saniya ka ya fadli ke ala bulo wa ya do ka fa tamami ke ka to ala ma nya maryam ayo ya fadli ke awa ala fe ay ala saniya ala ko na to kuma ke ala saniya baye لا لبث في بطنه akuna farage jega kono إلى يوم يبعثون wakata doma dombe kunu domina de akuna toli jega kono akuna sa jega kono de nga yara sane meke ara jega nyamaria kaka bonaye akata fono awa gere kane jega borana kata fono فنبذناه بالعراء ala ko anya keru gere kana kana وهو سقيم a kerula gere ka kata banane de to ay wati meke jega kono na funtani o ya fare golo be boshe kabala jega tara fono ka tora banane de وأنبتنا عليه شجرة anya yiri fale aka من يقطين kami jela de aya ato je kisero be o falena o frabulu o daraka je frabulu fana dimogote awa sigalela o sabu na fari be jeli lamado ni awa dimogo fana bina toro kama ye je fale akrefe o sumana daka letna toro awa dimogo fana na toro وأرسلناه ora sinani do fana ko kono o sinani jibato de dono bola o to kana teme afe abo obe fa kenera kenera mi ganya ci إلى 100,000 kata ma bakle nyogona ma bakme nyogona de ma أو يزيدون wala be jiri do yede akadu kono mo o ma jate ko meke akmese ma bakme ma ala ko akasa kata ci kala sona ata to zane halakli tara nyoga fora halakli ka basse ano de tara nyoga fe ko basse dara dlo dugu sampe wasan abe so cine tama wala halakli ka jigaw ka o be jabe o dlo le sampe be tubira dugu be tubira ma ba keme ko bobo wala ko chano yere فآمنوا o be li manara فمتعناهم anyu damuto إلى حين ko kata wati mane فاستفتم e ku kuna fona yini ألربك البنات yalla magagaw demuto debe e mariyawa ولهم البنون ide chema beke oluye saw magagaw olu tuba fo magan kafiru ko ala demuto de malikawi ngoli ina dunte demuto be alimi mutamana jigini demuto ye aba abata ajini ma de shudo aw ya te demuto be aba fo ko ala demuto ye malikawi ala ko yalla demuto ma de beke ala ye ide chema beke awyewa أم خلقنا الملائكة Firaun je malika odane إناثا ke musoye وهم wato شاهدون mushira le nolawa ألا na muce إنهم من إفكهم ليقولون olu ka galonfina la nubala ka den ko fode ولد الله ba fo kala e den soro وإنهم ye galon لكاذبون tigalaw de de
أصطفى البنات yala ala de so de so ne على البنين de ke o kawa ما لكم كيف o de bo ye تحكمون no yere bo kiri ke o yere bolana أفلا yara te تذكرون kasi kamiri wa أم لكم سلطان مبين ke dalu de ba wulo dalu bangele فأتوا ay بكتابكم na ka kitabu ye إن كنتم no so ne صادقين ki tigiye de kuma folila de tala bolo ala ka sani de soro mane وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ye dambe ke ala de jina uchede sabo ko malaka ya ala de usebe ke o jini kara yala ubaye joje ko bo ye jina muso yede ye dambe do ala de jina uchede ولقد علمت الجنة ala ko jina jina yede ya do إنهم olu لمهدرون ye naba olu yere naba ye tasma kono nasra ala burana kawdo ubedo tasma na mati burana kawdo tasma na de ora ye galon fene no yofo o yala do yale de سبحان الله suna bala ye عما o يصفون fe ma be bi man ko jugo ke إلا عباد الله المخلصين ko ala ka jo khalas lew فإنكم وما تعبدون ala ka aw ani fe fe na bobato ما أنتم عليه بفاتنين ama ke ma si jarabi baye na ka bat fe munye إلا من هو صال woni ma min الجحيم kira tasma jani baye de tasma la mo woni be da ata lu kan na de no te mo we ala ka kelenye ka ala kelen bato aka bat fe woni jara foy ko la ne وما منا إلا له مقام معلوم melikan no ol de ka kuma kanya ni ye ko ma shi tauna ko ka soro joro de baye joro min dole no وإنا لنحن الصافون malika ko on de safa kelaw ye malika ne ada bare on tekele ye on jina tekele ye ka fo wadi yoro mane jabe woni kata ye no o te malika o ti ko gade malika o te déplacer fala ka jamar kan wolu bu ka placer de la de وإنا لنحن المسبحون malika ko on de safa kelaw ye wa on de ala seriyan baw ye de وإن كانوا يقولون no ko kera o ba fo لو أن عندنا ذكرا من الأولين maka kan dunu to ba fo kono soro ko foli ko bawbulo awa kamni gale mo gola yawdew kitab mi fubulo nazaraw kit kala fe mi fle ubulo lo nyo ko ba arabu fana bolo لكنا عباد الله المخلصين on de ko meke ala ka jon khalas la wujere ak bal batu ka batu sanada la de فكفروا به ka kitabu fle kana kide fle kana ne o fisri galera na yere فسوف يعلمون ka soni sabina do ولقد سبقت كلمتنا ala ko tiena an ka dakruya kola لعبادنا المرسلين an ka jon kide on yere إنهم لهم ka ko المنصورون kide olu de de me mo ye وإن جندنا لهم الغالبون wa an ka kala do o de se bayre mamu awa ala ka kala do mo ya ala ka bat fe kala ye awa ni ko anu ka kala ni tamaye ko bese na ka ka te ka dugu je to ata yene mame ni ma so ala tama ma so tidan tama ni ala kle ko ni nana ni ka dugu se je ko ti yene ni aforiye ni mame iba yene kede sallallahu alaihi wasallam awa domina nana ka kala de wona khaybara damina khaybara e yawde dugu bilel bade dugu falelo kidani aka kala de wona la shufa kana jige khaybara ka u ka dugu do dala ya zara karan ko be u ka dugu la ka dugu kole ka kon ko ala ka daso kidani aka kala de wona la kana jige man kama bo yele mabo khaybara ka mo si bo akala bo dugo jere mi ke sa o to la kana da bayele ma fe ka bo ka tu ka baraw la olu ma do ko fe be ye dayele li dabile ka ba yambe chine na ka kene be kene ka bala chena ko chine yo ye dro dayele la abise ka tu ko musala la tu ate tu ko de kede go Allahu akbar sala ka bo ako kharbat al khaybar ako khaybar akira inna idha nadalna bi sa'ati qaumin fa sa'a subah al mudarin nan ko ne jigra mo se ka dukalena aka du se je ko atenye de wa ko khaybar akira wa akira koy wa ala ka kele do no lo koni awa jigra ka du kenena e ka du kenena wa ka du chira ne
وتول عنهم eki kodi kabuma حتى حين o wate وأبصر ika flalike فسوف o يبصرون yerebina yelikene سبحان ربك ngore mari رب kasriya العزة bonyatigi عما sabo يصفون be mimma kuto juguke وسلام على المرسلين kisibe kidawma والحمد لله رب العالمين tanu belajile be alay dan fe on tigi mimma bafe lara dona eka jaka suma ismani dafale ay ke janto ne kuma ina de be kuma ke ka dafale de ora eka jabe suma lara dona kake sumani dafale